de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Bietene November kalo tile 21 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ a y'o bisimila kunnafoni damnala bi November kalo tile 20 n'o bɛna kunu karima san 2022 an ka jamana denmisɛnw olu ye u ka diɲɛ seleke naani fɛn min ye denmisɛnw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ nɔ ni o bɛ ɲɛnamaya an ka denmisɛnw fana ye u ta ni ka o ɲɛnamaya u dagayɔrɔ la n'an ko ma ko cité des enfants a baara bɛɛ lajɛlen kɛra ministre min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ musow denmisɛnw ani du koɲɛw olu ɲɛnabɔli masa ani UNICEF ka bolodi ɲɔgɔnma o kɔnɔna la ɲinata taara ka bila minɛn min kɔnɔna la o de ye denmisɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni sen kan ka ye a ka hakɛ o kɔnɔna la UNICEF ale y'i to kuma o kɔnɔna ni k'a yira k'a fɔ ko hakili jiginna ko denmisɛnw olu kan ka bila u ka hakɛ o kɔnɔna la wa denmisɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kan ni lakana ye Royaume-Uni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Côte d'Ivoire sisan kɔni se kɛra Allemagne ale finitigilakaw ma olu y'a yira k'a fɔ k'u ka finitigilaka min bɛ MINUSMA o kɔnɔna la anw ka jamana la yan nɔ ko san 2023 nata in na u bɛna u ka finitigilakaw ni ka olu labɔ nin kunnafoniya dira Allemagne jamana marabagaw olu fɛ November kalo tile 14 tɛmɛnen na Royaume-Uni fana ye a ta ni ka o ɲɛfɔ k'olu fana ka finitigilakaw bɛna bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a kun cɛla ni Côte d'Ivoire jamana ye November kalo tile 11 tɛmɛnen olu fana y'a yira k'a fɔ k'u ka finitigilakaw kɔni bɛna bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la utu kalo san 2023 an ka kɛlɛkɛcɛw ka kunnafoni diso min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko DIRPA ale y'a yira k'a fɔ ko November kalo tile 9 su ka dugu jɛ a tile 10 san 2022 la Gawukaw olu fɛ yen nɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko maa jugu dɔw kɔni kelen bɛ ka Gawukaw ni ka olu bali sunɔgɔ o la o de la sa an ka finitigilaka maa 177 de bɛ yen nɔ olu kɔni wulila ni ka don dugu o kɔnɔna la ka dugu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ni ka o mɔmɔ walasa ka se ka tɛgɛ da nin tiɲɛnikɛla ninnu olu kan DIRPA y'a yira k'a fɔ u ka mɔmɔli o kɔnɔna la sa u taara bɔ maramafɛn bolola dilannen dɔ o kan ka ni tuguni fɛn min ye ɲɛnaminifɛn n'o ye chanvre indien biriki 218 ye fɛn min ye fura suguya caman o carton 67 u ye tɛgɛ da o kan bolimafɛn sen 4 fila n'o ye mobili ye u ye o fila tɛgɛ dara o fana kan ani bolimafɛn sen 2 n'an ko ma ko moto u ye tɛgɛ da o 4 fana kan maa 8 bɛ yen nɔ u ye tɛgɛ da olu kan ni ka olu bila ka taga ba polisilakaw olu ka bolo kan Sibirido November kalo tile 19 san 2022 Amdalayikaw fɛ yen nɔ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ sa maison du hajj o kɔfɛ yirifeerela dɔw olu kɔni bɛ yen nɔ tasuma de kɔni donna yiri ninnu olu la sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati tɛmɛnen ni sanga 30 ye kuma min na a yirala k'a fɔ ko nin yiri sugu in kɔni ale bɛ yen nɔ ka taa se garajiw o ni fɛn caman ani taji feere yɔrɔw kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen o la tasuma fagalaw olu welela wagati min na ka na sa maa dɔw y'a yira k'a fɔ k'ale n'o y'a sɔrɔ tasuma fagalaw olu
ulu kɔni mana u nakuma la n'o kɛra maaw ka dusuma kasa o yɔrɔ ye tasuma fagalaw kɔni ulu sera ka u se kɛ k'a sababuya kɛ o tasuma ni ka ale faga nka tiɲɛni kɔni o donna minɛntigiw ulu kunna k'a sababuya kɛ u bololamina caman ulu tiɲɛna maa kɔni ma bɔnɛ a ni na nka nin wagati in na a ma se ka dɔn fɛn min kɛra tasuma ye ale sababu ye. ayam n'o ye lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ye olu kɔni kelen don ka walan ni ka o sɛmɛ kabini novembre kalo tile 7 tɛmɛnen san 2022 u kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bila an ka jamana marabagaw olu ka tabali o sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛna tile 6 walanbila ni ka o kɛ ka sababuya kɛ u mago bɛ nafolo min na ka se ka u ka kalanminɛnw ni ka olu sa jamana marabagaw kɔni ma o di olu ma u bɛna lɛrɛ 144 ni ka o kɛ walansɛmɛ o la o kɔfɛ sa ni wagati na fɛn min ye bi tɛnɛndon ye sa u kɔni ye denmisɛnw ni ka olu labɔ u ka kalansow kɔnɔ la o b'a yira k'a fɔ ko nin wagati na kalansow kɔni olu datugura ayam maaw olu fɛ. an bɛ taa Sikaso denmisɛnw ka baloko juguya kɔni minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san 5 o bɔɲɔngo la dɔ kɔni bɔra o baloko juguya olu la min ni 100 o 6 ani murumuru 17 san 2021 o kɔnɔna la 100 o 5 ni murumuru 6 san 2022 o kɔnɔna la dɔ bɔra a la kunnafoniya ninnu dira alamusa tɛmɛni o la u ye sigi ka fɔ min ni ka o kɛ Smart 2022 ale fɛ ni baara ninnu kɔni sɛbɛkɔrɔ fura Sikaso dugu marabagaw ulu fɛ. Conseil norvégien maa minnu ka ca ɲɛsinen kɔni bɛ fɛn min ye maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka se ka olu hakɛw ni ka olu dɔn u y'a yira k'a fɔ k'anw ka jamana kɔnɔna la maa minnu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔ la maa bɛ t'i jɔ maa 148 n'a kunkanfɛn na o maa 148 n'a kunkanfɛn denmisɛnw de ka ca o la o denmisɛn ninnu yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye wolosɛbɛn ye o kɔni tɛ nin denmisɛn na o b'a yira k'a fɔ ko o denmisɛn ninnu kɔni ka hakɛ o minɛlen don u la k'a sababu kɛ ni wolosɛbɛn kɔni t'i la i yamarulen tɛ ni ka taa kalan o kɛ. Yana an ka kunnafoni an ka o datugu an bɛ taa dolaci ale bunakun ka diɲɛ seleke naani dolaciba n'o ye mondial 2022 ye ale baaraw kolomu karila kunu Katarikaw ka jamana o kɔnɔna la Katar min yɛrɛ ni ale ni Équateur jamana olu karila ɲɔgɔn na ni Équateur kɔni ye Katar ale bugɔ ni 2 ani kalangunen ye bi Senegal la ale ni Pays-Bas olu fana bɛna kari ɲɔgɔn na. Mali kunnafoni jabarani najɛbɔ kunnafoni dabanan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kulo kan o de tun ye aw b'a kalama k'a fɔ ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni wagati na u kelen bɛ ka u ka site ta ko 2nan baaraw ni ka olu daminɛ banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ site in terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de don wa a sɔngɔ yɛrɛ man ca sɛfɛ wari 4,400,000 ani 500 de don ne maa min bɛ fɛ i sen ka ye tunga lafiya ka ni site in terrain olu la sa i b'i boli biribiri ni ka i tɔgɔ sɛbɛn walasa i bɛ se ka terrain ni ka ale sɔrɔ ni 4,500,000 b'i bolo ne ye sɛfɛ wari 4,400,000 ni 500 yɔrɔnin kelen i bɛ se ka o sara n'o t'i bolo fana i bɛ se ka dɔgɔdɔgɔnin sara fo san 1 o kɔnɔna la kalo o kalo i bɛ euro wari 572 ni ka o de bɔ o bɛ bɛn sɛfɛ wari 75 ani dɔrɔmɛ 40 de ma o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya ma u nana aw lafiyali o de kama o tuma la aw y'o tɔgɔ sɛbɛn walasa aw bɛ se ka terrain ni ka o sɔrɔ wa a jɛlen fana tunga lafiya ma u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenya o de kɔnɔna la k'a sababuya kɛ u ni notaire de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an k'o ma ko seere aw k'an bɛn don n'a nataw la.